فاتقوا الله لعلكم تشكرون. أنا بركة الله تمامي تقول نئبافو للمؤمنين لمن الجمع ألن يكفيكم على قرأي أكاد لك الدلوكين دو وقال ما من نبي يسلم لأمته أكلين غاك لك منانتا وقال ما قل أنو يحكي الله فلنوي أمي بنا كلين غا أنغا بولي توي على قرأي أوتوماتي منادي la université no na ba ka kelege minan don katlaga bo na ma kelege fo alaga kiri aka gagner ina ka perdi nam ayasro ayeli ke sinola misula ni ne dolokila no okologa giri diga ko mi giri ana la kore ona terga nam ولا يده فيه aya bolo da o konnana وسلمان في ذبابة ala kira sallallahu alaihi wasallam aka sogo nabi min sogo de don nabi min ga sogo ma ga hakil to la wodo ko son aya sura le aye sogo la ko ale ya bolo da nam ay misiuye ne ga dologi min dangale do ale ya bolo do dologina وسلمان في ذبابة سيفه ay walondai akam bamur nuna قالوا ukwa makwele ukoroke munyi قال ako أما البقر amma misi ni subura misila ukai أما الدرع العسين aya fam ni mawmen subura misila ko kai nam أما الدرع العسين amma ni dologi tangale فهي المدينة waye madina duguye وأما السلم في سيفه amma walonda mbamurula فهزيمة waye bolli dede فقر صلى الله عليه alagira bora sallallahu alaihi wasallama alena ga jama juma sallego فلما komi nya fa jogomi utara sibiri donde nam فلما أصبحوا dujele جعل الجيش ay kele bologe lamaro dure جناحان ay ake kaman flay amba fajab denno ko kele boloka kaman fla مقدم ani ataka kele bolo nyebla mimbe jugu atake ka jugu kele ساقة ani défense minum be awa togo fe ka kuma ni ma minum ba fe kubi sagi minum be lu kumbe ووسط wala wacce ani milier ay kele bolo classé lin jugala ma minum be kele ko kala ma so rasiu lu be ni nyodon ala gra ko ketende وأنزل كل منزلة ay bela jelen jigi ipika place la وأمره أن يثبت awunya maria kuka sabati unnola ولا يتهاوى ku ukana yelema وأخبره أنه ayu kibaria ka fo ko ni sabo ye ñoo gumbe yoro min donon تحصل bolli bi ke kafiru bu yere ke bolli bagato ye فلما التقى السفار tuma me ni sabba fala ye ñoo gumbe والله عبد الله abdullah ibn ubay ibn saluli ale bolila ka kodon هو وجماعته anaka jama ne mo sabai mo kebe sabai وقالوا uko لو نعلم nangumbe kele don angumbe tugago kuma anti kele ñodon لم يبقى إلى 600 masimato fo ma keme woro ani biduru لهزم صحابة الكفار sahaba ye kafiru kari أولا daminala استعلوا widu ire sugla ni kele toroyi ونزع الله من قلوب الكفار ala ye siran sama ka bɔ kafiru dusukuna فكروا عليهم مرة u seginu kan siɲɛ kelen ففزع المسلمون silamaw bolila صلى الله عليه وسلم n'a bɔra alakira la sallallahu alaihi wasallam ani sahabaw don فبعد ذلك o tɛmɛnen kɔ اجتمع المسلمون silamaw farala ɲɔgɔn kan للقتال kele kama فقتل من كل u ye 70 faga kabini nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na كانت العزة لله bonya kɛra ala ye a n'a ka kira a ko kɛra ni cogoya de la bisimilayi tuma min تقول ni e b'a fɔ للمؤمنين limaniya juma ألن يكفيكم
yala te aw boa أيمدكم ربكم aw maka aw deme ka aw aran forse ب3 آلاف ni ba sabaye من الملائكة kamini melekewla منزلين no jigin fenwe بلى cedon إن تصبروا naaw saballa وتتقوا kasiralaye وياتوكم wire jigu bina uma من فورهم uga teliyala هذا min teliye nga kana siran يمددكم ربكم aw ma baw deme ب5 آلاف ni ba duruye من الملائكة kamini melekewla مسومين no tamasile do وما جعله الله alama demenge إلا بشرى kunni sojade لكم aw silamaw ye وتطمئن ni قلوبكم yalasa aw dusukunna basigi به ni demenye وما النصر demenye de make إلا من عند الله rabo Allah ta'ala de yoro العزيز we se masay foi te minge الحكيم nga kiri benendo ليقطع طرفا yalasa na nungun tige من الذين kawo mogola كفروا ma minun gafera ni faal ni nyano minani أو يكبتهم wala nu jasi ku kuma doya فينقلبوا na yelema خائبين waro lewnye ليس شيء lina alakira sallallahu alaihi wasallam a yele nyindo karla rubaya ni karla tin bamuru no ni kalo tanga joli bamuru o hakene tigana ga kiko na kalo siga tenga ka tenjoge nyin karla alakira nyin sunumai o karla atin nsenumai o jogena juli bole kirala sallallahu alaihi wasallam kirago mawbe ni rosoro chogo nyuma ndela minu nye uganda bi nyima nye da gala ni joli obinya chogo di ala kwama laysa la gashewun foiti من الأمر kamini ala ka kula ويتوب abi kede ko bebe ala de bolo mbora ga foisa go jarabu be mo baso bismillah ليس شيء foshite لك من الأمر kamini konye ula أو يتوب ala ka ko ba yere de bolo de mona bu chogo iti bu ala ka jarabu ma de أو يتوب ayo famule goson kalandem ay do ke ga ma nyemo ya ka mo kurbaw akana ga nyana ko jarabu tu soro de na o defo be kalandem do la ko ni ka sakala dan don ko ay ko awa ko jarabu tas jarabu ba soro de ala kara kun dimina ayere ko ela ni mike chukodi ala ko ay bike de le de yake nam أو يتوب walma ala bitu mina عليهم ubolo أو يعذبهم wala kunya gada فإنهم den gelaw ظالمون ni kafir ay ولله ما ne foro de toro ubana ne de ma le de uda hera mi mu bulo ne aduma ubana ne ma nu e jogi o te ko kura ya kola nam ولله fembe bi ما alai في fembe be السماوات sangolola وما ani fembe Ila de- fembe duguma golla be ala ga marali fenna ga dan fenna ga jonde يغفر ala bi yafa لمن moma يشاء na yafa kano tigila moye ويعذب من e mo la zaba يشاء na la zaba likanu والله Allah ta'ala غفور yafa bado رحيم hine bado يا أيها ya mo الذين maude godo آمنوا no liman لا yara تأكلوا الربا akana ribadu أضعافا jidi lenye مضاعفة jidi fe واتقوا الله isra alanye لعلكم adola awo تفلحون. anani robasuru واتقوا النار isran dasmanye التي ga chugo don dasmana dasmami أعدت nuye alabe للكافرين kafiru ye وأطيعوا الله ay alabadu والرسول ana kira لعلكم adola awo ترحمون. unawina صالحوا
بالواوي وبغير واو أي يغن غونغوميا إلى مغفرة كدر يا فما من ربكم ما يرو يا فسابو أي يغن دا كدر يا فما وجنة ونكدا أرجن ما أرضها bunye السماوات isangaba dadale nyogon dala والأرض nduma golo dadale nyogon dala أعدت wiye o arjana ilabe للمتقين ala isran jonde الذين ala isran jominu ينفقون no lumena في falige السراء no yala والضراء ani gele yala والكاظمين الغيظ ko arjana labe nembe ala isran jom fana kolu de moye ube nyumanya ke anoyaraw ageleraw ulu seko damajira ke ala kola kele ani fana wal kaadhimin al ghaidha mune kunumbaw ala isran jom ma bi ke ala isran jom ni mangutu damado de farale nyonga o mangutu do e nyumanya ikana fulo ka islamai na fulo ka do ala ko dafe ani fana yere keke maye ikana ke monete kunai waaw monete kuna o maga ala insiranye bali fo ikake mo de ni mone bi ko ila uba kila ibamu ya fam ube itoro ibi sabali iba ke mungama ala ngame ben nde sereka ka do dugono monete kuna dama fara la nyongo dugono ulu bi bien uti bien nam ako kazimin al-ghaidha ala batu dodo ka moneku ka munyi ko anana ko man kadaba ghaizan lima bi monekunu ka sore bisika mone mbo ala ba tigifa liman yala basigila an liman yala nam ko shafi dungo niye mami ladimi idu madimi ko falika fsaye o bajira annahu mazmumun ko awa mone kuli ko ala ko siledo ومقتضى الآيات ayen no bajira ko akany من المتقين nam أجيب بأن الكلام شافي o ba ijabi ka fo wala mi ijabi ka fo ko shafi ka kuma يحمل على إذا ما رأى ode li ala ka fongo nyoy koy يتفعل ولم ينم wa yaqdabu lahu wa iga dimi ala ko na ni wi dimi ne yedron aga soro dona ala gasidela idimi ngunyode wala mo bi dimi ala yede ala de jonda jongu farnya ka ala kutake wane wallahi bi dimi wala ma ebe ga mo minu mara bi ga ko kebalike ibe dimi o wajibi yew ni mo ke ebe ga da yusude abega kana abega kana o man dutigila chosila maralikala bela yelin kana ke aywa qawamina bil qist ika jonit le yai min kan iko jira min bi ben iko fo min ti ben ika fo ni ti ben ni ti kenega dugono isebe ka don ika dugono ko ni nyinnen do ولم ينهى عنها ولم يغضب لأجلها نعم وقد اتفق الإمام الحسن زمن الاختلاف نعم وكان حليما جدا نعم أكو أبنا على كلام مودين دلو صلى الله عليه وسلم نعم وكان حليما جدا عليكم يه ما من يباي كسبه أن رجلا كفو تشدو قدم عليه ليمتحنه وننا كوابنا كروبو فسار يسبه اللبنا بانني ويتكلم فيه أبي كمالا وهو يتبسم الحسن بن علي شيء أنا كنانني الحسن بن علي بكبار
mama ستمني مئة ni ne ni siɲɛ kɛmɛ ما ستمتك واحد ne t'i nɛni hali siɲɛ kelen فوقع على قدمه ne y'a ye cɛbakɔrɔ n'a muso u bɛ ɲɔgɔn nɛni na fo mɔgɔw b'u kan jɔ kɔgɔ la bolon fɛ k'o bɛ ɲɔgɔn nɛni na vraiment e ma jɔ i jɔyɔrɔ la i ni muso kana ɲɔgɔn nɛni dɛ ayi na a nɛni to ale bolo parce que n'ale ma min dɔn e k'o dɔn quoi i y'a faamu i yɛrɛ muso wɛrɛw mɔgɔ yɛrɛ kɔni ni muso ka jɔ ka ɲɔgɔn nɛni a man ɲi voilà ni cɛ in nana a tun b'a fɛ ka a bɔ a cogo la quoi comme n ye muso fɔ n'o tɛ muso yɛrɛ kɛlɛ tɛ dɛ maa sɛbɛ yɛrɛ de ka baara tɛ nɛni ye voilà maa sɛbɛ ka baara tɛ nɛni ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nɛni na malankolon de dɔn n'o tɛ maa sɛbɛ yɛrɛ o tɛ sɔn ka nɛni kɛ awɔ. فوقع على قدمه te kɛra a kɛ mana kɛ kɛnɛ o kɛnɛ gabala mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ sɛbɛ tɛ nɛni kɛ naam فوقع على قدمه mɛ ko cɛ in y'i pɔrɔn Alasan sentigi kan وقبلها a y'a sumusumu وقال أشهد أنك a ko ne bɛ seedeya k'a fɔ i bɛ Ala kɛra ka jogo kan wallahi i ye Ala kɛra mɔden yɛrɛ yɛrɛ de ye. واتفق الإمام زين العابدين bɛnna tuguni alimami ye n'o ye Zain al-Abidin ye أن جاريته Hussein ibn Ali naam Hussein ibn Ali naam أن جاريته k'a fɔ ale ka jɔnmuso كانت تصب عليه مع الوضوء ale tun bɛ saliji bɔn a kan فسقطت الإبريق barra binna على رأسه a kunkolo kan فسج وجهه k'a ɲɛda jogin فرفع بصره a y'a ɲɛda korda ka to a ma فقالت له a ko a ma الكاظمين kaazimina al-ghayza قال ko ala in siran jɔn dɔ ye mɔnɛkununba ye وقال كظمت a غيظي ko ne ye n ka mɔnɛkunu فقالت a والعافين ko wala afina nas ni yafaba ka bɔ mɔgɔw ma فقال عفوت a ko n yafari ma فقالت a والله ko ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ فقال a ko e hɔrɔn de ye ala yɛrɛ jati kama naam bisimilayi ani mɔnɛ kununbagaw de ye ala in siran jɔn ye والعافية ani yafabagaw عن الناس ka bɔ mɔgɔw ma والله ala يحب المحسنين ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ والذين maa minnu إذا فعلوا ala in فاحشة siran jɔn matila de ala in siran jɔn ye mɔgɔw de ye n'u ye ko cɛjugu kɛ أو ظلموا أنفسهم wala n'u yɛrɛ ko ntɔɲɔ ni fɛn ye ni cɛman jugu kosɛbɛ tɛ nka maa sɛbɛ baara tɛ naam yafa إلا الله ala gɛlɛn pewu ولم يصروا tɛ sigi على ما fɛn kan فعلوا n'u y'o baara وهم k'a sɔrɔ olu يعلمون u b'a dɔn k'a fɔ k'u t'a dɔn أولئك a ko o tigilamɔgɔw جزاؤهم u sara مغفرة o ye yafa de من ربهم k'a bɔ o mayɔrɔ وجنات ani arijanaso تجري لها kɔfɔlɔ bi boli من تحتها o jigin lɔla خالدين diɲɛbaga de y'u ye فيها a kɔnɔna na نعم أجر عاملين baarakɛlaw ka sara ɲɛna dɛ قد خلت سنن cɛ ni yɛrɛ saba dɔ de la dɔnnikɛlaw ko muso ka taagasegin caman sugu la a man ɲi nka ni fu sera ka sida la o de ka ɲi n'a ti ɲɛ boli kɔ a suturalen ka bɔ o de ɲininen don muso kɔni ni ti ɲɛ boli kɔni kɔ i suturalen ka bɔ voilà nka mɛ e yɛrɛ ye yɛrɛ kɛ cogo la cogo min ni maa min y' i ye a fɛn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ na ni ko ye dɛ a bɛ sanni feere kɔnɔna na n'a ma fɔ hakilila bɛ na o ye jɔgɛlɛ caman masa dɛ ka sin k'i ɲɛ jɔ kiliyan na a man ɲi dɛ a b'i mago sa parce que a ko suguyaw a donda ka dɔgɔ nka a bɔda ka bon dɛ parce que e b'i bɔ kalama waati min i sɔrɔ hiriyɔ bitigiw datugura nin ko la ka bitigi datugu pewu ka jago yɛrɛ dabila nin ko la pewu ka dɔw bin pewu u ni sannikɛlaw dɔrɔn ma ka sɔrɔ sannikɛla dɔw i b'a sɔrɔ a dɔw ye nankara i bɛ nankara min dɔrɔn a dɔw y'o de ye u nakun tɛ foyi ye ka ne mago sa ko ni sɔmina a suguya la dɔrɔn i cogo dɔn de kana kuma ta fɛ sen fila saba jɔ i jɔyɔrɔ la
to ta bi mako sa ye ko noron je kuma de saba an tulo ka banya nyon chama yi no ka nyon chama mo mo mako sa la waqti be awo awo nam wa ale ko musoma ale gele musun gele ga fu ko ndamar ko ne jeli ako a je jo musula jarabila ako tamaro nyuma ndu mi sokono biti ko na ko ni dalata de sa nyuma be biti kono ko aga na mani adona biti kono romi muso dona no fe babo ay muso mina ka amarase tabla aga fe woro kala de o de folo mo fana nu ko ala kuta be ku dison ka fendo fen kono ka se non no dison ma magalin ni fenno ku lutta dan ku nyode ka singa fare ka ala kuta yere ke o ka dogola ko sebe awo ka da hali min yo dongilu da awa majnun lelan fenno foy wasol foy matu munaci ben dongil da bambe ki kan fen bambe ke me foy titam ni on awo hal no kelera foy titam ni on ba ale o sumsulmi ngesa bon ama ça fait fâchatu ye ka jinaire yere ke fâchatu ye mais zalama fam ay min minge ay reto ay muso bila romi anana la karafi sallallahu alaihi wasallam agwala grama ko ko ne mako sara ni muso ne ba kalama ce tara jihadu lillah ne birlembe ngaso muso be ne dalaga ni muso mina ka sumsum ne ta kira ta ce dai fala gara foni franyi ne te ni ngoni mako sara ko abi kasi jogo me abi kaso jogo la ala surlaka aya jigi sabu ala ya don ko ni misara ni gella ko jogo wadi ko sa aya jigi nam خلد سنن abadi la daud mina من قبلكم tagoye فسيروا aw gatama في الأرض golola فانظروا aga filige كيف jogomi كان عاقبة ni المكذبين kiram galontigiya bawo laban geraw jogala هذا ni qur'anai بيان ni ye bangali de للناس mo bela jeleyi وهدى ani kanado وموعظة ani wajuli do للمتقين ala israel jonye bangali do be nga abe minun kana ko nafa we minun mbistra alaji ala ka fonyoyi wala abol de nafa nam ولا تهنوا agana lafu gabo kafiru kelelima ولا تحزنوا min fara munade سوى ذلك asabu yemi أنه لما حصل dususuma kuma do kanyi sikirama ya fam ko wala ku kana lafu tahinu bi mana tawahanu o yawimbi liqya baina adote nom aw sabu annahu lamma hasalat tafriqa to ni farfarali sorola kira ga sahaba yi uri don kira ko ku ka joro mi majoy jugu kun dogo lembe kulu ko fe lu kuma don وقتل من 70 ye bi wolo bla shedia kamino da ni ma min dara madina bi ta jural ke udi kene min ga kulu sa felanna we ni ma bi wolo bla qabru de ube وجرح منهم ناس كثير we mo jogin kamino la minu gacha وقتل من الكفار نيف we muga aniko yo fa kafiru la وجرح منهم ناس we jamaguru chaman jogon lula قال أبو سفيان abu sufyana go رئيس الكفار ne kafiri nye moye ناديا للنبي be wele da abika kira wele anaka jama أتي القوم muhammadu be jama lawa 3 مرات sitte kira ko ma sikana jabi de tendire ne go la muhammadu be jama la tendire muhammadu kon tem blende tendire nam فنهى القوم أن يجيبوا nam فقال أتي أكو. أبي قحافة awa abi qawata denge fana be jama lawa 3 tendire مرات abi qawata denge ne kamo de man gola tende wa tendire awa abu qawata dengo no tina ye jama la sari tendire nam أتي القوم ako umar ibn al-khattab ko be jama lawa 3 مرات ayo fana wele tin saba ثم رجع إلى go be asage ne ka dora ka jama ma فقال أما ko amma nunu goni فقد قتلوا ko ye nimbe faga tilu nunu be sara وما
ما ملك عمر نفسه Umar masiga yɛrɛ mara قال a كذبت ko i ye nkalon tigɛ والله يا nkalon ni ala ye ala jugu ye إن الذين maa minnu ni i ye olu tɔgɔw fɔ e b'a fɛ minnu ka sa يا a bɛɛ bɛ ɲɛnamaya la a bɛɛ foyi mu sɔrɔ وقد بقي لك ما fɛn dɔrɔn de tora e ye يسوق fɛn min n b'i dimi an kɔni an bɛna awa fa bɛ ɲɛna sisan إن أخذ أبو سفيان o kɔfɛ Abu Sufyan de commencera يرتى الجزء a bɛ radisi don kelen da إلى هبل o hubal an ka boli ba an korda hasa an ka boli ba an korda hasa hubal y'u ka boli ba de ye فقال عليه الصلاة والسلام ala kɛra ko ne ma ni kisiba ma ألا a t'a jaabi قالوا a ye fɔ Allahu a'la wa ajal Allahu a'la wa ajal Allahu a'la wa ajal ala de kortalen don ala de ka bɔn قال أبو سفيان hubal tɛ porte قال أبو سفيان Abu Sufyan ko إن لنا inna lana uza wala uza lakum inna lana uza wala uza lakum ko uza fana bɛ an bolo uza boli bain o ma bain fana y'an da ye o ma bain ɲɔgɔnna tɛ aw bolo o de kosɔn an sera u la قال عليه الصلاة ala kɛra ko ne ma kisi ma قولوا الله مولانا Allahu maulana wala maula lakum Allahu maulana wala maula lakum ala de y'an ka kotigi ye o t'aw bolo في رواية قال نعم. أبو سفيان Abu Sufyan ko a mana ja يوم بيوم ko dɔn ni dɔn ye وإن الله an na kun ye min ye o sɔn o ko ɲana وإن الله يا mɔnɛ min donna an na badiri dɔn an wuli kun ye ka na mɔnɛ de bɔ o de dɔn san kelen an nana an ka mɔnɛ bɔ إن الأيام دول i k'a dɔn ko kumana denw bɛ falen de والحرب سجال kɛlɛ fana bɛ munumunu de قال عمر Umar ko لا سوائل an man kan de قتلى anw ka su olu bɛ arijɛnɛ aw ka su olu bɛ jahanama ثم أمر النبي kɔfɛ ala kɛra a ka jama yamaruya ko ka ɲɛsin kafiru kɛlɛ ma ko kɛlɛ ma ban ثانيا sen filanan la جريم jogɛnɛ labanna يجحف kabini o la a b'i sɛnɛ a juguna kan wala a b'i ŋunuma a kunbelenkuru kan وقال والله. الحرب بينهم mɔgɔ minnu sahaba minnu jogɛnɛ de hali n'u tɛ se ka wuli ka jɔ de u bɛɛ y'u kɛ kɛlɛ kan u وقال bɛɛ y'u ɲɛsin ka tɔrɔ juguw ma kɛlɛ in kɛra بينهم ni ɲɔgɔn cɛ وباتت الهزيمة i k'a dɔn k'a fɔ karili labanna على kafiru bolila نزلت الآية kɛlɛ labanna ka ja silamɛw la النبي awɔ nam ولا تهنوا a kana laafu ولا تحزنوا a kana dimi ka décourager وأنتم aw de ye الأعلون kɔrɔtalenw ye إن كنتم ni aw kɛra limanajenw ye إن يمسسكم قرح ni jogini y'aw sɔrɔ فقد مس القوم قرح a baate jogini sɛgɛn ye maaw sɔrɔ مثله n'o y'a ɲɔgɔnna ye badiri dɔn na وتلك الأيام o don ninnu نداولها an b'o falen falen بين الناس mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ وليعلم الله الذين yɛlɛ taa na maaw ka dɔnni banga آمنوا maa minnu limaniyara واتقوا الشهداء ne sariya su sɔmina منكم kabini aw la hikima min bɛ ko la o de filɛ nin ye ni maa min fatura nin na i gagnena perdu t'a la quoi ni maa min fatura i gagnena nam والله ala لا يحب الظالمين ala den doninkɛlaw fɛ وليمحص الله الذين ni yalasa ala na maaw senuya آمنوا maa minnu limaniyara ويمحق الكافرين ka kafiru barika bɔ أم حسبتم yala aw y'a bisimila de wa أن تدخلوا الجنة a ka don arijɛnɛ ولما يعلم الله الذين k'a sɔrɔ ala ma maaw ka dɔnni banga جاهدوا maa minnu ye jihadu kɛ منكم kabini aw la ويعلم الصابرين ka sabalibagaw ka sabali jira kɛnɛ kan ولقد كنتم a b'a te aw kɛra تمنون الموت a bɛ saya nata من قول أن ka ko ninnu ye تلقوا yan'a k'a bɛ ɲɔgɔnya وقد a رأيتموه b'a te a ye saya sababuyaw ye kɛlɛ la وأنتم k'a sɔrɔ aw تنظرون an ye u bosolen dɔ وما محمد mawla min nin ma kɛ إلا رسول ko kira de
قد خلت الرسل ni qasr miye qasr qalbin والمقصود من ذلك الرد على المنافقين محمد دامت دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مديا فيه واحتكم نصارى من فو وكان بمعنى إكانوا فو محمد كهجلا محمد وما محمد مكي على يدي مكي على جور فو دابلو على جور لا إلا رسول فكراد كراد دون على تبي لا رب معبود voilà ala de sago bela jelen be ke o yala kelen bewde wa huwa al-maqsud min zalika kasagini ke nafiru ga uluko silama lafluma nasuru muhammadu faga ay seg ngadora ga dina ma ana foga dina ayin kuma nafa tibariya nyan nafa kafo muhammadu ye jonde a cira de saya bi bole akan mate min bi batu ko janko auna alaga batu te ni alega fatulu ye bari ka sabuge lanyini ni kira soglu ye o kira ya laseli de o de koson kira ka fatuli masunya la al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ujira ya fam benata yajibu alaina ta'zimu ala kira boyani o be wajibi an islamu ka ana la hurma yajira anyanama ana so malmali nga hakito ala kira la ngana nyina ko josila anana ni minye anga siko kala chiko bela jelela naam bismillah وما محمد ما لمين ماجي إلا رسول فكرade قد خلت الرسل abadi kiraw temena من قبله jago alinye أفإن مات yala ni mamadu fadurat langa أو قتل wal manu ya ashiri ya kele gedala انقلبتم aw yele madewa على أعقابكم ako asendondolonga ومن mauma ينقلب no yele mana على عقبيه asendondoluga ولن يضر الله شيئا utiara toro foila وسيجزي الله الشاكرين alabina bargala bawo alabina ulunna ni sojade وما alabina nusara كان nam abubakar siddiq ale ni disukuru ngala ni qur'an ayen goni ay disukuru min ngala ay ni ayen fala nam tuami ni sahaba hakilu pana ni ma murtila no murtila ko umar ko parce que kuma ba kala ma chugomi ala kira sahaba hukume ala kira fe kungadu ye ni ka kanu yere uye ala kira kanu ka se degere la hali arabu fe fendo bido mo sena ki sen kiri ko buba aba wele chogodi buba do nan sena ote ba afo arabu fe ko ni buba do ni sena ma min kadi ye kate mo be ga be fe min kadi ye kate be fe be ga ko ni o to fo doron ka bi bola parce que abe joli kirle ni kanu ba to fo ro mi doron joli be kurasi ni soron o bitana sahaba ni buba kun do no sena gumba fuko wa muhammada ni ko muhammadu ram doron abi ko na fo ye qur'an de sigula abi siga bala tuwala donc o tinya ciko sila foka so dusukun yere kanu de mena dusukun yere la ko voilà abakar siddiq gamni kala bana gelera kira ko nyaay aba abakar siddiq ibla no la misir la ko ga to kam wala sali fali $100 umar ko ale temena ko ala kira ay korofla ko abakar daga sali mo woy bon
Abubakar ko ni yɛrɛ kamana guana sa kira ka bana in bɛ taa ka sa a bɛ juguya don o don dɔ bɛ fara bana kan foro dɔ bɛ Abubakar Sidiki bolo ko Sunni a tun bɛ to ka taa o foro la yen a kamana guanen dugu yɛrɛ vraiment a ni sirila dugu kɔnɔ a bɔra a taara o foro in na ka taa a kamana guantɔ taara da yen ci taara fo a ye k'a to yen de k'a fɔ ko Muhamadu kɔ sɔma yɛlɛmana sallallahu alaihi wasallam a fɔra a yɔrɔ min a wulila a y'i ɲɛsin Alakira dalen bɛ yɔrɔ min a denmuso Aishatu ka so kɔnɔ ka taa don Alakira kan yen na kuma ma si fɛ a ye donna Alakira kan yɔrɔ min a ye fini kun birilen bɛ Alakira ɲɛda la sallallahu alaihi wasallam a farikolo sinima in dalen Abubakar sin ka fini ta ka bɔ ɲɛda la ka sin ka sumusumu a ko tubta hayyan wa maitan a ko isinuyara i ɲɛnama isinuyara i su ne dalen b'a la Ala tɛ saya fila fara ɲɔgɔn kan e la amma lima yatulu la faqad mitta saya fula in kɔni y'o kɛ ne dun b'a dɔn i tɛ wuli kunu ka tila ka sa a ye fini bira la a bɔra kana sɔrɔ sahabaw dɔw murugura ka kɛ nabara dɔw nabarayala dɔw kɛra fiɲɛtɔ ye o tuma kira yɛrɛ ka bagan dɔw bɛ yen olu taara u yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ aba sahabaw Umar ibn Khattabi o hakili tiɲɛna pewu a bɛ ka npamuru b'a bolo o jɔlen don a ko a bɛ ka min fɔ dɔ ka segin a la a bɛ ka kuma min ŋunuŋunu fɔ dɔ k'a fɔ n b'i kan tigɛ sisan a ka bɔ saya ma a ka bɔ ma dɛ a kana fɔ dɛ o ye nɛni de ye ka ɲɛsin Alakira ma an ka nin kɛra ba in nɛni dɔ ka ɲɛsin a ma Abubakar ko nin ye baara ye a ko Umaru a ko i da de a ko bɔ kɔrɔ kana gɛrɛ n na dɛ Abubakar y'a to yen ka taa jɔ a damama yɔrɔ la a ko ayuhan nas man kana ya'budu minkum Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul kadru ayat la Umar ko ha asina ga nina kisa a ko nin ye Qur'an de ko a kɛra ko bɛna fɔ ale ma deli ka ni ayi mɛn ni nin don in tɛ a ko Abubakar Ala ka barika don i la ko i ye hakili segin ne kun hakili tiɲɛna nka i ye hakili segin a y'a dɔn k'a fɔ ja bi don kelen Ala ye kumakan dɔ fɔ k'a bila don in ye quoi naam bisimilayi وما كان amanga لنفس niye أن تموت agasa إلا بإذن الله ko ni Ala ka diɲɛ de كتابا sɛbɛnni na مؤجلا n'a dati dalen don bɛɛ lajɛlen ka ko sɛbɛnnen don ka ban pewu nam ومن mɔgɔ min يريد ثواب n'o ye الدنيا diɲɛ nafa de ɲini نؤته n'a ka baara ye an b'a tigi sɔn منها ni diɲɛ in na ومن ni e y'i ka baara bɛɛ kɛ diɲɛ ɲini de la ko diɲɛ kan b'o d'i ma nam ومن mɔgɔ min يريد ثواب n'o ye lahara nafa de ɲini an b'o tigi sɔn lafina la سنجزي nka الشاكرين wajibi anw bɛ barika dabagaw an b'olu sara ni ɲuman ye dɛ وكأي moriw aw minnu bɛ wurudi janw na aw minnu bɛ haliwa janw na nin aya ye kiiritigɛla de y'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ni a y'a sɔrɔ b'i ka wurudi kɛ diɲɛ nafa dama ne bɛ tila wurudi la a bɛ d'i ma sɛgɛ o bɛ d'i ma awɔ nka n'a y'a sɔrɔ b'i ka lahara de ɲini n'a ye astaghfirullah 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 ka fɔ ka caya ka sali Alakira kan ka caya ka Ala ko fɔ ka caya ko Ala ka baraji d'i ma Ala bɛ diɲɛ ni lahara bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma Cheikh Ahmad Tijani ale ko o sirkul awrat ko mɔgɔw bɛ filankafoya fɔ ko filankafoya sigiyɔrɔma de ka ca filankafoya ko a sigiyɔrɔma ka ca dɔw bɛ yen nɔ u bɛ Ala ko fɔ u tɛ Ala ko fɔ foyi nɔfɛ ni diɲɛ tɛ donc e ka Ala ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ i ka laɲini de kama quoi donc i ye laɲini fara Ala kan quoi
e ga la ɲini fara ala kan i bɛ wurudi fɛn minnu ɲɛ i bɛ ka kalan kɛ fɛn minnu i bɛ ka nafila kɛ fɛn minnu ɲɛ i ye laɲini fara ala kan o ye shirku lawradi ye ya hali ni a y'a sɔrɔ filankɛ tɛ min bɛ i bɔ diinɛ la fɛn kɔni don i kan ka i bɔ a kalama ka fɔ ko fɛn dɔ ka ɲi a ye quoi i ka baaraw kɛ ala kama e tilala bi dugawu kɛ naam o k'a ye a ka ca min nabiyin kamin nabi ma la qutila n'o ye nabi min faga e habata ten de han an b'a fɔ jari ten de koyi ma'ahu rabbiyuna o kumana dɛmɛbaa kun t'a la de o to yen dɛmɛbaaw kun b'a la de ala dɔnna faralen b'a kan kathirun minnu ka ca wa ma wanu nka ala dɔnna ninnu ma lafu lima fɛn ye asabahum n'o y'u sɔrɔ n'o y'u ka nabi ɲuman fagali ye fi sabilillah ala ka sira la wa ma da'ufu o ma fari faga kan wa mastaqamu o ma majigi wallahu u yɛrɛ di jugu ma ala yuhibbu ala bɛ sabali ɲɔgɔn fɛ wa ma kana o ye ka kalansira tafsir cogo ye kalansira wɛrɛ bɛ yen nɔ o k'a yi min nabiyin qatala nabi man ka ca n'a ye kɛlɛ kɛ o jɔn na kalansira ye qatala i ka fɛn kan ka fɔ Qurtubi kan ka bɛ kalansira ninnu fɔ Hafsi de don qatala nabi ye kɛlɛ kɛ bon o ye dɔ ye qutila yɛrɛ fana karibi yuna ke naib fayili o fana ye a facar cogo dɔ ye wala an ka sitopo an b'o bila qutila ribuyuna qutila ribuyuna nabi man ka ca qutila ribuyuna ma kasiru fama wanu to malafu nga nam ago an ga kalansira yi n'o ye ka yi min nabi qutila ko tiɲɛ yɛrɛ la ko o facari ɲamina n bolo dɔn dɛ bari ko a ma deli ka na fɔlɔ ko nabiɲuman dɔ delila ka faga jihadu la o ma deli ka kɛ fɔlɔ nabiɲuman fagara de nka o ma faga jihadu la a bila o mana nabiɲuman ɲamariya ni jihadu ye yɔrɔ yɔrɔ a ko aya in ko kana b'o de jira u ye jaabi di k'a fɔ ka mɔgɔw y'a faga ndoɲoni na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛda ye nka ɲuman ye min ye k'a fɔ n'a bɛ fayili o ye ribiyuna de ye zarfu muta'alliqun bi qutila qatilu waqi'un liribiyina la lil anbiya a ko fagali kɛra ribiyinaw de fagara nabi ɲumanw ma faga o ye sagini de ye kafiru ka kuma ye ni nabi ɲuman kun dɔn u kun tɛna ka jama faga ka sɔrɔ a b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni lirabu in bɛ boli kalansara filanan de la kokura damire asabahum na o bɛ segin ka dɔrɔn ma tɔ minnu ma faga tɔ minnu tora a ko taabolo min bɛ faamu ani diina bolofara min bɛ faamu ni lirabu cogo fila in na o ye de ko joli bɛ saha qutila in kan walima qatala in kan aw qatala ka jo qatala in kan ala al-i'rab al-awwal min asani no bismillah wa ka'ayyin sagaga wa ka'ayyin ako kufangaw ni buni amiri ulu ya kala ko qatala o ye Abdullah ibn Mas'ud ka kalansira de fana ye Abu Ubaydi fana ye o de sugandi ale ko ala
n'a ye mɔgɔ tanu maa min ye kɛlɛ kɛ u ye maa min faga ka fara a kan o bɛ kɛ dɔnbaga ye o tanuni kɔnɔ ni o ye mɔgɔ tanu ni u y'o faga a buma na maa fagalen tana o tɛ don o kɔnɔ o la k'a fɔ kaatala in ko de labɔlen don ka tɛmɛ kutula in kan ale ka nin fɔ cogo in na ale ka faamuya cogo la naam naam a ka ca kamin nabi mala qutila rabbiyuna i ka se tobuto ye isa ga fo i ka Qur'ana bi ka ke seben cogo min a tafsir cogo min an ka tafsir tɛ o ka ayi a ka ca kamin nabi mala n'u y'o seedeya k'a sɔrɔ ala dɔnnanw bi fara a kan n'olu ka ca ma jitoya den kosɔn n'o y'u sɔrɔ ala ka sira la u ma lafu u ma majigi ala bi sabalibagaw fɛ foyi ma k'u ka kuma ye ko ninnu de ko ya amma e ka yafa anw ma an ka junubu la an ka dansagu la an ka kow la e ka an sentegew sabati i k'an dɛmɛ mɔgɔw kan nin ye kafiru ye ala y'u sɔn diɲɛ sara la n'o ye dɛmɛ ni kɛlɛ tɔnɔ ye ani lahara sara la ɲuman na o ye arijana ye ala ye bɔle mun ye sini ala ye ɲumankɛlaw fɛ dɛ ya mɔgɔw maaw de ko dɔn n'olu limaniyara n'a ye maaw batu minnu kafiriyara u bɛ laban ka aw lasegin a ko kan aw bɛ yɛlɛma jiriwarolenw ye a bila ala de ye aw dɛmɛbaga ye ale ala in ale de dɛmɛbagaw bɛɛ la ɲuman ye an bɛna siran kɛdun maaw dusukun na maa minnu kafiriyara ni fɛn sababu ye n'u filankafiyara ni ala ye u ye fɛn de fara ala kan ni ala ma dalu jigin ni o batuli ye u donyɔrɔ o ye tasuma ye dɔnkɛlaw ka sigiyɔrɔ caana de a b'a di ala ye tiɲɛ fɔ aw ye a ka layidu kɔɲɛw la ko a bɛ aw dɛmɛ tuma min n'aw b'u faga ni ala ka laɲini ye ko tora ten nɔ ko tuma min ni aw jitoyara n'a ye ɲɔgɔn fɔngɔ ɲɔgɔnya kira ka ɲamariya la ko min ka jɔ yɔrɔ min o ma jɔ o yɔrɔ la a y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛlaw bɛ kulu kɔfɛ aw to kalama kira b'a kalama nka t'a dɔn ko sahabaw bɛ sɔn k'ale fɔngɔ kafiru ye plan kɛ ka sin ka wɛrɛ kɛ bolibagatɔ ye ala kira ko minnu ka jɔ n'o la an sera an ma se o a ye to n'o la olu fana godonna olu fana ye kɛrɛnkɛlaw ye olu y'u ka kɛrɛnkɛfɛnw bila ka godɔn ka kɛ ka nɛmaw cɛli ye ninnu sera ka bɔ o kɔfɛ kafiru sera ka jigin ka bɔ kulu kan o kɔfɛ naam aw boli aw bɛ kutali kɛ fɛn tɛmɛnen kɔ ni ala ye fɛn jira aw la n'a b'o fɛ awa u kun bɛ mun fɛ dɛmɛ e kun ye dɛmɛ kun fɔlɔ ye sabu kafiru kun bolila u kun bɛ ka kalimaw fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nam maa bɛ wuli aw la n'o bɛ diɲɛ ɲini o y'a jɔyɔrɔ to ye a ni ma nɔfɛ to ko kama maa bɛ wuli aw la min bɛ laharali ɲini n'o sabatira Abdullah ibn Jubair u y'o seedeya o dɔn a n'a ka jama
summa kasagi صرفكم ala aw yelema عنهم kabo kafiruma ليبتليكم yala sana aw korobo ولقد أفاء wallahi bada ala ya faragwe عنكم kabauma والله ala ذو فضل basangundiya dungedo على المؤمنين limana jonka ya fay goni ega wadi tagasisa تسعدون na mutaw kufe ولا تلون aw dunti yelema على أحد maasi ka welelika والرسول dagi aina sige kuma ti sige ci welelika la basro basi siranna war rasulu kasuru kirabay يدعوكم wiga wele لأخراكم ako felala Allah ala kira yeri kumbe ha wiga wele ile ibadallah wiga buli فأصابكم غما bara gelana nyurula de nam فأصابكم غما ya usara diminna بغم bare ay kira dimi لكي لا تحزنوا yala sa nin fogo mi ha gume ay kira dimi minke alfa dimi dawla no de yala sa kana décourager ka dimi على ما fenga no فاتكم dala gauda gamini kele tonona ولا ما wala kana décourager fenga no ya usuro kamini fagalini karla والله ala قليل don gelado بما ni fenye na bo bara ثم kasagi أنزل أمانة ala e basigi jigi عليكم auka من بعد jimi الغم gelen demenengo نعاسا jingodo يغشى be طائفة jamagulu labo منكم naula bijungo yeramaten nam وطائفة jamagulu do قد حمتهم mari أنفسهم ahmadu mabadulu niu hame يظنون matla jeli ko la folo foytu game fo nigi sidi nam يظنون le be bi sigalige بالله ni ala e غير الحق siye tanala وأن الجاهلية jahiligan go ga bisingiya tuwala يقولون kera ulu kono ko nabi man fagaradi wala kono yimenti deme o ba fo هل لنا من شيء yala fembe a umbulowa ha yala fembe a umbulowa من الأمر kamini deme ngonyewla قل on dala nyawo fe few nela naso ala niwi anwi ni masoro ha waswasi dono sukuna قل e ka fu ma Inna al-amra e ka do deme ngonye kullahu abela jele lillahi be ala jele be bolo يخفون ما ni kuma fo ba be fene do في أنفسهم ni una لا يبدون tisongo banga لك iye يقولون ba fu kono de لو كان ni fendo kungera lana anye lana kabili deme ngonyela ما قتلنا kudina amfaga yanno قل afuma لو كنتم hali ne au kera في بيوتكم aga zogon nawla لبرز الذين mawku bi bo كتب ye القتال fagali latige عليهم yoki la mo ga gaminola kati dairoma يبتلي الله sigili tu kisi ayala akidi tsiyo bali e ma mi mo lafsa yanyi ko maligal mutuna ne kan nyema jo alela ko ale ba irita ale bulla ga dafo endi ga dugolo ga ha ja maligal mutu sigile gumbe ga ali kono yino asena ram dara yani mina nana ga to Suleiman ma ko akwai ne gunga ga ne gunga e ka centi sawu aw be shame yanno afara gonne kana nimina few fo akase endi adun fana ga nimna ni seconde ma do de kono ngandara nyala mina kala kanya mara kambara ndara yeno ndara soroy wala ndara soroy nya nimna ale bulla sayanye wa fil haqiqa abulla ka tora dayaro de ma wa bitindi ni mata jihadula fagali sabu ka chaw fagali sabu ka chaw nam لبرز الذين wallahi mawgu bi bo كتب القتل ni fagali latigi عليهم dukki la moga إلى ملاجئهم kadru daruma ويقضي اللهم yelasa ala na fin korobo في صدوركم mebe udisula kala ala ubokane ga ولمحص ما na fin banga في قلوبكم memba udusukunna والله ala عليم don gelado بذات ni الصدور kogo disu dunge إن الذين maminu تولوا lolu yukodi منكم kamina aula يوم
donna التقى الجمعان donna ni jama kulu fila nyon gumbeli nyonya إنما استزلهم shaytan de الشيطان yulula chene de ببعد ما sen do sabuye كسبوا niyo bala kami kiraga fonyo wala ولقد عفى الله wallahi badala ya fara عنهم kabuma إن الله ala غفور ya fabado عليم mujubado يا أيها afuru koroti ya fada mai ya fa chaman tigido abisutorol ke kojugo ala ya kojugo kala joli suture nam يا أيها ya mo الذين maude godo آمنوا no ni mai لا yara تكونوا agana ke الذين komi mo jugo ya كفروا minu kafirara وقالوا nafiru kodo kafirara dusukunde la uko لإخوانهم balmauma إذا ضربوا mami ni balman nun damana بلاد duguma kolla nu sara أو كانوا walma nu kera غزا kelekelaw ye nu yu faga لو كانوا nu kun kera an yɔrɔ ما nu kun tena sagoyi وما قتلوا wale kun tunu fagagoyi جعل الله yalasa ذلك ala na ukuman ke حسرة limisa في ye قلوبهم u dusukun na k'u découragé والله ala يحيي ala de bɛ ɲɛnamayali kɛ ويميت ala de bɛ fagali kɛ والله ala بصير yeli b'a dɔn بما ni fɛn ye تعملون n'abo baara ولئن قتلتم wallahi n'u ye aw faga be في سبيل الله ala ka sira la أو متم wala n'aw sara dilan kan لمغفرة yafa من ka الله bɔ alahu taala yɔrɔ a ka junubu ye ورحمة ani hinɛ خير o de ka fisa مما ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan تجمعون n'a b'o fara ɲɔgɔn kan ولئن متم bisa ye waliya ye n'a kɛra yajma'una n'u b'o fara ɲɔgɔn kan naam متم wallahi n'aw sara أو قتلتم aw sara aw yɛrɛ ma mawtu ani qatulu fɛn kelenw tɛ qatulu de ka nin bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ ko guruja farigolo ka defo do farigolo la ni ka bɔ a fɔ ye qatulu ye mawtu o ye ni ka bɔ ka farigolo ɲuman yɛrɛ to naam أو قتلتم walima n'u y'aw faga jihadu la لتنصرون u bɛ aw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan الله da ala ma adamaden bɛɛ bɛ sa o min sara jihadu la o min sara ka dilan kan o a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiyama kɛnɛ kan فبما رحمة hinɛ de kama من الله ka bɔ ala yɔrɔ لنت ni e Mamadu Lamini nɔgɔyara u ye ولو كنت ala kɛra a jogo kun ka nɔgɔ maa nɔgɔn kun dɔ ɲɛmaa min kun do a ko ko kun man gɛlɛn maa kɔnɔnajugu kun tɛ kɔrɔfɔli camantigi kun tɛ kuma camantigi kun tɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ muɲu a kun bɛ sabali kira koli cɛra a kun to dimi a yɛrɛ ye quoi a koli cɛra a dɔgɔyara a nɛnna do de la kana kira ma sallallahu alaihi wasallam kasafini ba kana kasinga aka doloki mina na ko ka sama Muhammadu o tigi bɔra bugu de la bugu la modo ako Muhammadu nson gamini ala ka nafolo la nafolo min b'i bolo fa innaka la tuti min malik wala min mali abika ako e tere so yɛrɛ ka nafolo la i fata te ala kɛra yɛrɛ la ala kɛra yɛrɛ la ako aya sɔn o y'a sɔn a ko i wasara a ko wasara a ko bon tajuru bi sara la i m'a ye i ye n kan n jogin doloki ye n kan jogin tajuru bi sara la a ko a tɛ sara ale la de k'o tɛ fɔlɔ ale la de k'o tɛ fɔlɔ ale la a ko e ye n jogin i ye ne jogin ko a tɛ tajuru tɛ sara ale la a ko a fɔra ne ye de ko i bɛ muɲu i bɛ sabali voilà ala kɛra kun bɛ sabali b'a de mɔgɔ kun bɛ don a gasi la waati bɛɛ a kun bɛ bonya kun bɛ sabali ko o de kosɔn ko mɔnɛ ti kunna o tɛ silamɛ ɲuman ye naam ولو كنت ni e kun kɛra فظا maa kɔnɔnajugu ye غليظ القلب ni sɔn kun ka gɛlɛn وانفضوا o kun bɛ cari من o حولك kɛrɛfɛ n'a y'a sɔrɔ maa kun ye maa kɔnɔgɔn kun tɛ a kɔnɔ ka jugu a ti sɔn musala t'a bolo
magum bu roma ko nyinde ko bu ko torobaw nam fafu igadame anhum gabuma wasafir iga yafa dele uye uka junubula shawirhum yuku saranyonya ilamure kola nibe ko minge iba sarawla minte wayi ko nyewi ni minte tiganga ko ye aka kele ko nyewni da bariya ko ni ko jamabo e bi nyawele patane mo shawari kola aba titigi ja ayre la ko aba do ko ni ko tigi uye nejati ko kola dango abe afari be funaka abiga sabuye abe koindo aka koyi ngamodo be ni ga ko ke ni masarolla ha abinya unyena utifem fa bi che unyena fa utifem fa barka daga e masarolla nam idza azamta ni tigarat mami fatawakkal iki jigida ala allah alaga inna allah ala yuhibbul mutawakkilin abe jigida bawo fe yansurkumullah ni ala udime ya galiba ba'de lakum awi wa yakhluqukum ni ala sidi awma ajugu kan al dugolo kan jugu be man ñoo fara ñoo kan utisawla bolitigu kana dam ko bolima komo tigu kana daw ko komoma ni mbe fe jasilin di ala ka deme nyekoro ikelemba be kari ka boyeno ma jugu kana daw ka jugu yama fere jugu tigu kana daw ka fere jugu ma iba bela jele kari ni ala ya aw deme ma siti si awla nam yakhluqukum ngani ala ya aw labila parce que deme ngera ko badir don ngani ala ya aw labila ko uhudi don fama zal wati kun folola masa jumaindo no be aw deme ala ga labila liko fe falyatawakkalul mu'minuna limana jongo jigida ala allah ala gelen be kasa wa ma ko kana wasado ala deme bale de bolo labila bale de bolo amenna badri don birfan bilemanin do fana tunna ay birfan nin gun cekani ko sobe asurla kafiru bolo silamo de asuro hakilu jolen ko ba fi ne tlali kera ma do yala bina bila ma min yorola do ya taka dogo ko ba fe ka ke ayre kelen dai kelen mawo yin ngali ke dugol bawo yere ko he ay birfan ko kuma tuta wi ko tigi yere de yata ay kuma tuta aka na shi ko shi ga ta dana de lo ta bige malo de kasoro awa ngalondo nam wa ma kana amanga linnabiyin nabi ma ye ayyuhalla aga ani masu aga su ni ge wa man momi yaqul le kele tonoshe yadi atiki bina bima ni fenye Allah na yo dogo yawmal ya qiyamah madona summa kasagi wafa kullu nafsin weni bela jelen dafa ma fem bela jelen barajila kasabati na uke wa hum alhalama ulu ya'lamun ote untonyo afaman bukhari muslim ya lakali kaba bir hudama قال ko alakira jora sallallahu alaihi wasallam ذات يوم تذكر الغلول ko alakira jora dondo ay suyen lifu فعزمه ka furba fenshi ay fo de mago gululu nam فعزمه ya ko ke ko bay ko sebe وعزم أمره ya ko nye bonya حتى قال لا ألقي أن أحدكم يجيء يوم fo القيامة ako ngana o dola kelen sorode jiu no bina يوم القيامة kiyama jodon على رقبته بعير له nyome ba kana رقاء kasikambai فيقول يا رسول الله ba ho ya alakira أوصني ndeme فيقول لا أملك لك ne ba fungo keleni nguni o program ga bone made wale hake neto seko ndado la de ay قد أبلغتك ne nye kuma nye fiede nya fiede لا ألقي أن أحدكم ngana ma sisoro يجيء يوم no القيامة bina qiyama jodo على رغبته فرس ni soba kana له حمقامة ni kamangambaye فيقول يا ba fu yara kira أعسني ndeme فيقول ne ba fu لا أملك لك من ne te الله maralike من
الله شيئا كمن على لا فويلا قد أبلغتك bari ñella silikima لا ألقين أحدكم ngana dola gelen soro يجيء يوم القيامة lo bina qiyama jodon لا رقبته شاة bagamba kana له ساقا amanga kaskambaye فيقول يا رسول الله ababu wala kira أعسني ndeme فأقول ne bafo لا أملك لك من الله شيئا nete maralike iye kamina ala ko la fuela قد أبلغتك abati ñella silikima لا ألقين أحدكم ngana dola gelen mi yoya يجيء يوم القيامة ay bina qiyama jodon على رقبة نفس nimba kana لها صياهم mangambaye فيقول يا رسول الله abafu ko yala kira أعسني ndeme فأقول ne bafo لا أملك لك nete maralike من الله kamina شيئا ala ko la fuela قد أبلغتك abati ñella silikima لا ألقين أحدكم ngana dola gelen mi yoya يجيء يوم القيامة abina qiyama jodona على رقبته رقاء awa bagamba kana تقطف wala riqawde finuba kana تقطف biga ñogon gosi فيقول abafo يا رسول الله yala gira أعسني ndeme فيقول abafo لا أملك لك nete maralikiye الله شيئا kemi alaga ko la foila أبلغتك abati ñella sili ke iye لا ألقين أحدكم ngana awdola gelen mi yoya يجيء يوم القيامة abina qiyama jodon على رقبته سامة shamatun de bam shamatun aha sanuba shamatun nam samitun de mangubaba kana mangubaba فيقول abafo يا رسول الله yala kira أعسني ndeme فيقول ne bafo لا أملك لك ne de maralike من الله شيئا gamila lala والرقاء riqaw الصوت البعير we riqaw ñogome mangandi والسقاء siqawi صوت صات we baga mangani والرقاء riqaw ثياب we finudi والسامت samitu ذهب we sanwi والفدة nam an warje والهمهمة hamatu صوت الفرس nam صوت الفرس we so mangandi wololo yɛrɛ lasili ka fɛn mina dogo la a ye fɔ de ma ko wololo komi n'a fɔ ka sogo ani golo mina ni ɲɔgɔn ye bosolikɛla ka sin ka sogo meleke golo la o bɛ fɔ ko wololo a ti daga nabi ɲuman ka hakɛ la sallallahu alaihi wasallam nam أفمن yala mɔgɔ min اتبع رضوان الله ni ala ka diɲɛ o batu كمن yala o bi komi na mɔgɔ wa باع n'o seginna maa min ye ala ka diɲɛ batu naam كمن yala o bi komi na mɔgɔ wa باع ni naam n'o seginna بسخط ni dimi ye من الله ka bɔ ala yɔrɔ ومأواه a donyɔrɔ جهنم o ye jahannama ye وبئس المصير laban yɔrɔ tiɲɛna de هم olu درجات daraja caman n'o cɛ ka jan ɲɔgɔn na عند الله ala yɔrɔ والله bari ala de ye masa tilennen ye i y'a faamu a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen file n'a ka tilenya ye a tɛ maa si juguya nka ne ye ninnu ka baaraw bila ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na wallahu ala بصير yeli b'a dɔn بما ni fɛn ye يعملون ni u b'o baara لقد من u bɛ الله baara min kɛ ala b'a dɔn naam لقد من الله a b'a di ala fana على siriyara المؤمنين limana jɔnw ka إذ tuma min بعث رسولا n'a ye kira ci فيهم limana jɔn ninnu من na أنفسهم kabini u yɛrɛw la يتلو arabu dɔ آياته komi o cogoya yalasa u na faamuyali kɛ ka bɔ a ma u na kɔrɔta n'a ye malika tɛ farafin tɛ mana kanfan bali fɔba tɛ laqad manna Allah hada taraqin fi ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam ni ye yɛlɛnin de dɔɔnin dɔɔnin ala kɛra ka bonya na ala ka nɛɛma jida ma ka kisi
fanazahu awwalan ala al-ghulul ayasiriya ko damna la kabo dogolima suma bayyana anna wujudahu bainahum ni'matun azimatun atlala gajira ko asoroli uni yogonche ko en nema bade na nemarani oyi uka nam nga haqiqa yere la nema do hali kafiru kan ayli mana jon gerengere baro olu de nafali bawye naye abi dume olu de kan amma kafiru hali ni kafiru basigira naye kabo du kolo yere lima ani bayle malima ani balaw labole bela jilema nam hanu ye ugersege naye fa mana ke ulu laban o du mali de harakili du kono alebe bari kabuma atesurali don ye kisila kabala labama bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inati rukina ghayr munatim busriko nisojabi awnye awn salama jama kullu ikado ka fuko saman sembi ambolo otikari naam ala grabina domi asro arabu choko soitu bolo to choko foitu bolo atawa al-jahiliyyah fi dalali wa kufrin ta'budu al-hajar al-asam jahiliyakum be filidni kafiriya de la ube farade batu wa ta'kulu maitatan wa daman wa tastu ala maw'udati al-atfali dafna ukumbe jifadun ukumbe julidun ukumbe godon kaw demuso nyana ma gata don do ko jukoro faja abi millati al-islamiyatu mathaniya fi salatu khams masna ananani islamiyat dinai abi al-fatiha kala farat al-durula fla bita wata kan sage nam لقد من الله والله بعد على فنسيرا على المؤمنين لمن يجونغا دمامي بعث رسولا نا يكراشي فيهم ولا من أنفسهم سامي يرودي يتلو آياته بعدون وبا بدو وبا فادو وبا بورد يتلو أبي على القرآن أيها وكلا وكان ويزكيهم أبو سنيا كبوش نبوما أبو لا دنيا قرآن لا والحكمة سنة لا وإن كانوا كسرو كنجرا من قول كون كلا إن كيليني لفي الضلال لكم بفلي دلا لو بانغالي دو أو قلتم ولا كوديا لما تمامي أصابتكم مصيبة مصيبة يا أسرو إني ما بي ولا لا فعلي أولا أوري دونا قد أصابتم قد أصبتم مثلها كسر أو يوم في الأسرة بدر دون إني ما بي ولا بلا جنا من اللي بيلو لا فعل بيلو بلا جنا من الله أن هذا كويلا نيمبا سر تودي أو كويلا نيمبي أو سر تودي قولي مولا من كافوما هو من يأسرو من عند أنفسكم أبورا يرودي إن الله أكنا ماسينينغا bari ala qadirun lebado ala kulli bela shay'in jelenga ni bana kale de ma bisi aba yoro jirila wama femi asabakum ne ausuru yawma domi iltaqal jamani bulu fila nyon gumbe nyonya bi idhnillahi surana ala ga gede wa liya'lamal mu'minin yara jonga bo kalama ka don wa liya'lamal ladhina mawfana nado nafaqu dodo nafira qila duko lahum umma ta'alu aina qatilu aka kelege fi sabilillahi ala ka dina de menina ajdahu wala ka jugu nyoni qalu duko law na'lamu nango qitalan be keledo nango be lattaba'nakum tuwa gode hum ulu lilkufri da kafirama yawma idhin odona aqrabu ukasurun minhum temeuga liliman kadro limaniyama yaquluna ma defende fo afwahihim no dabarawe laysa no make fi qulubihim sukunna wallahu a'lam ala de don gelaye bima fenye yaktumun dogo kamin na fiala alladhina ulu de mowe qalu duko liikhwanihim balma madina la وقالوا ka
soro sigira kabo jaduma أتاهم nu kunya batu ما قتلوا kundunu fawa egafo وازرعوا الموتى aye sayanyuni kaba yerewma na ukera folawi ni sayana ma anyuni sigilite saya baligui kana mo bisigiya قتلوا ye maminun shedeya في سبيل ala الله gasirala أمواتا uye بل abla أحياء nyana maudo عند ربهم umayro يرزقون bu gersege onni be kono jagi kono biyala nu yarjana kono khala kawni nisja baayuye بما ni fenye آتاهم ni الله ala oduma من فضله kamini ala ga fasaunti ala ويستبشرون ni soja بالذين ni moye لم يلحقوا ma minu ma binyonya بهم nuye من خلفهم kaminu kofe ألا خوف kafo sirante عليهم kan ولا هم magere be dimilara يستبشرون ube ni soja بنعمة ni nema bade من الله no baraji ba mbora ala ho وفضل ani fasaundia no jidile وأن الله ni kafala لا يضيع أجر المؤمنين ala de limana jonga sarala bila الذين limana jominu استجابوا no jabilige لله alai والرسول ala kira من بعد ما kende menengo أصابهم القرح ni jogini yusoro أجر baraji be للذين mawye أحسنوا min yenyalike منهم kaminula واتقوا nusran alanye عظيم no e baraji baye الذين ulu de moye قال لهم ni الناس mawkuma na ibn mas'ud al-jai arabu ka chirendo إن الناس شروع في ذكر غزوة بدر الثالثة وتسمى بدر الصغرى نعم أكون يدوني دي أبا بدر سبنا نعم قال لكم بدر جيني رابعة نعم من شعبان هو يوم مسموم أكو أكيرا دون من يوم موسم عظيم لقبائل العرب أكو بدر نعم أكو نيلا جي دون دي عرب قبلوي كل عام فخرج سانوسا فخرج أبو سفيان Abu Sufyan bora حتى نزل من زهران awa fo alana jigin marra zarani rola فألقى الله الرعب ala isrankiru في قلبه adusukuna فألقى نعيم بن مسعود nam نعيم بن مسعود الأصدعي nam فلقي نعيم بن مسعود ay الأصدعي na'im bin mas'ud al-ashja'i ale be wara قال أبو سفيان Abu Sufyan go يا نعيم awa nam يا نعيم naimu kinena naimu nana إني قد وعدت محمدا naimu ko Abu Sufyan bora fana jigin rola ko marra zarani ala isrankiru adusukuna ay na'im bin mas'ud al-ashja'i be wara Abu Sufyan ko ya na'im inni qad wa'adtu muhammadan ne Muhammad lan ngonya anga nyogo soro في موسم بدر ne badri kene فهذا عام ni sanye معجدب nam sanga gele فأحب أن يكون الخلف منه nam فأحب أن يكون الخلف منه nam aywa hakaza nam ako ya don amma fa ko hudi hijira san sabana ya bon yanno bi ambe kene min gan tuzuru ambe alakira ka ganga sallallahu alaihi wasallam ambe sha'ban kalo de la singalo makono anga nim badri ambe singalo makono de la السنة الرابعة ya السنة الرابعة wala hijira sananna wala hijira sananna singalo makono ambo de la nam temenai فأحب أن يكون الخلف منه nam abu sufyan ya kanu aywa fonyo waka ke ka bo ala kira de yoro لا مني nam nga ata fi fonyo ka bo alefi فذهب إلى المدينة ata daga do madina ma فثبتهن على الخروج nam e ko nayi makwa ka ta madina fanfi ka wala saliya ka bolima ولك عندي 10 من الإبل akoni yoke
yɔgɔmɛ tan bi den ma فانطلق النعيم yanni ka tɛmɛ ni ta ye n kɔnɔ dɔɔni pour an ka bɔ a kalama n bɛ wagati min na Shabana kalo n'o ye sinkalo makɔnɔ ye hijira san 4 na Shabana kalo sinkalo makɔnɔ hijira san 4 na a bɛ bɛn janvier kalo n'o ye miladi 626 an bɛ 2017 de la an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ ka nin kɛnɛ min lakale a kɛra 626 2017 626 a kɛra o de la ala kɛra bɔra sallallahu alaihi wasallam maa 1500 so tan kun b'a la Ali ibn Abi Talib a ka darapɔn kun b'o de bolo Abdullah ibn Rawata a y'o de bila a nɔ la a nana se Badiri ma naam Abu Sufyan ale bɔra mɔgɔ 2000 ɲɔgɔn na kami 2 arabu la so 50 bolo fo kana se Marazaran tile kelen dama de bɛ o ni Makan cɛ a jiginna jida dɔ la o yɔrɔ la Abu Sufyan bɔra Makan a bɛ a fari fagalen kan a bɛ ka miiri a ka kɛlɛ laban na ka fara silamɛw kan siran donna a dusukun na a jorola a jiginnen Marazaran a ka tigɛngɛya seginna kɔ a ye fɛɛrɛ tigɛ a bɛ se ka segin ni fɛɛrɛ min ye a ko a ka jama ma Kurɛshikaw foyi ti aw ɲɛ fo nɛɛma san ni aw bɛ jiriw dun o la aw ka baganw bɛ jiriw dun o la aw bɛ nɔnɔ min o la aw ka nin san in ka gɛlɛn dɛ nin san in ka gɛlɛn dɛ ne b'a fɛ ka segin siran kɔni de gɛlɛyara hali kɛlɛkɛdenw fana kan donc o sɔrɔla ka nin fɛɛrɛ in tigɛ n'o ye Amadu Masudi ka fɛɛrɛ kɔ ye silamɛw kɔni olu tora Badiri tile 8 u bɛ ka juguw kɔnɔ nafolo min b'u bolo n'u b'a fɛ ka feere u y'olu feere jagokɛfɛn minnu b'u bolo u y'olu feere o tɔnɔ caman sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 kɛra dɔrɔmɛ 2 ye o kɔfɛ u seginna ka na Madina k'a sɔrɔ jugu kɔni olu seginn'u kɔ naam bisimilahi الذين maa minnu قال لهم الناس ni mɔgɔw ko olu ma ne la i masuruni ye إن الناس i k'a dɔn Abu Sufyan ninnu قد جمعوا a b'a to ɲɔgɔn dalajɛ لكم a kama فاخشوهم a ye siran u ye وزادهم o y'u jidi إيمانا limaniya ye وقالوا u ko حسبنا an wasa ye الله Allahu ye ونعم الوكيل jigidaba ɲɛna hasibuna Allahu فانقلبوا wa ni'mal wakil hasibuna Allahu wa ni'mal wakil ala an wasalibaga ye ala de ye wa jigidaba ɲɛna hasibuna Allahu wa ni'mal wakil silamɛ a hakili to nin kɛlɛma in na dɛ a hakili to nin kɛlɛma in na minnu bɛ ka dama kasi k'u den bɛ kaso la a y'a fɔ a denw ye k'u ka n'a y'a sɔrɔ u ma kojugu kɛ fiyewu u k'a fɔ hasibuna Allahu wa ni'mal wakil n'i ye nin fɔ k'i to kaso la i bɛ bɔ n'i bɛ degun na i bɛ bɔ n'i bɛ fantanya la a bɛ wuli ka b'i kan awɔ n'i ye nin fɔ ne dusukun ɲakalasilen ye k'i to gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ ani kamana gan kɔnɔ minnu bɛ ka dama kasi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la jɔnmaya kɔni kɛlen bɛ ka u ɲɛsin olu ma fa bɛɛ lajɛlen fɛ u sinamusow t'u filɛ foyi ye cɛ fana bɛ ka sinamusow dɛmɛ foyɔrɔ tɛ yen koyɔrɔ tɛ yen jayɔrɔ tɛ yen min bɛ yen hasibunallahu wa ni'mal wakil hasibunallahu wa ni'mal wakil i b'a fɔ ka caya jate yɛrɛ t'a la nka i b'a fɔ ni dusukun ɲakalasilen de ye a ka ɲi kosɛbɛ sahabaw ye nin de fɔ koyi tuma min n'i ye bagabagali kuma fɔ a kana taa dɛ n'a taara a tɛ ɲɛ u bolo dɛ ne b'aw yɛrɛ de ye a kana saga ko n'a ma saga ko a bɛ kɛ baara ye dɛ jaa Abu Sufyan de y'ale nɛgɛ k'ale lasu ko a ka taa ninnu lasaliya ninnu fana y'a jaabi ko a ka ɲi hali n'a y'a sɔrɔ ani diɲɛ bɛ nana anw y'an jigi da Ala kan. فانقلبوا
نعم نعم وكاد دوني انغا دا دوني bi me yi kuma suka fayar da mala ni fayda do bi bolo la suka da mala ni an gorgede ngorgeda ay temenai antu so ma ko wara ga do modun mi da fayda be fulde ni fayda تفضل نعم نيدي فانقلبوا ni bebe ni mana laje mawkoko awa qalam nasu yu bawa ko maw yu nyon dala jaw kama abe korte segno korte bolaw ni jamfanti ni namara to abu seg waaw usagina min ni'matin min Allah wa Allah ta'ala yuru wa fadlin ani fasauntiya ni kisiye ani tonoye ani fasauntiya ani gersege nyuma ram susun ko jugo foy mo ma wattaba ridwanullah wakelege jogini musro ye alaga jiu badu wallahu ala lu fadlin fasauntiya dugedo azimin loga bon inma zalikum shaytan وبغوا يبانو ني شيطان دي وخوف اولياءه ابا بيسر باو لسرا فلا تخافوهم اكن سرا ني دي وخافون ايسرا ندي ان كنتم نعوغرا مؤمنين من جون ولا يزنك الذين موكني دمي يسارعون من يونغو في الكفر كافر يلا انهم لو لا يضر الله تي على تورو فويلا يريد الله على بالا ينيدي الله يجعل حزن اكنا نيروجي لهم الى اخره لا هرلا ولهم عذاب لا ذاب من غبون ان الذين ما منهم يسروا الكفر نولي كافر يد سكندي للإيمان يبلالي لا يضر الله ولتي على تورو فويلا ولا عذاب لا ذاب من تورو غبون ولا يحسبن الذين موكنا بسكيا كفروا ما منهم كافر يرى انما نملي كفام بالمكروني منك لهم خيرا وهرا دي لانفسهم يروما انما نملي انما يوم بالمكروني دك لهم يزدادوا يلزون جيدي جنوبيه ولهم عذاب لينقذبوا مهين نوي دويا باي ما كان الله نعم انما نملي نعم ما مصدر تسبق ما بعد بمصدرنا نعم نعم وانه معموله سدت مسدد المفعول في قراءه تحجيت وسد المسدد الثاني القرآن نعم ما كان الله تعالى مجي يا ذا المؤمنين لا بل من جونتو على ما ني فيلم دارو دي فيلم ما دي تعالى ياو نعم على ما تنغا انتم ناو بي علي حتى يميز الخبيث يا داو بي كلي حتى فاك جومان دي فرنسيا تبسن ماما وما كان الله على مكي يطلعكم نبي اولى ينجي دغولنغا ولكن الله على يتبي من على بمغسواندي رسله كامنا كيراولا نايوكانو فامنوا ايلي مانيا بالله نيالاي ورسله انا كيراو وان تؤمنوا ناولي مانيرا وتتقوا نافعني ولكم أجر براجي بأوي من قبل ولا يحسبن الذين موكنا بسكيا ما منهم ببخليا نفيني آتاهم الله علي أدوما من فضله كمنا لك فسنتعلا هو كوي خيرا هراي لهم بل أبلا هو شر وجبادي لهم سيطوقون وبنوا باغا غانجيا ما فمبلا جلنا
n'o bakiliyara n'o ye kiyama jo donna walillahi mirasu samawati sangabaw ka tiɲɛ bɛ ala de bolo wal ardi ani dugumakolo wallahu ala khabirun dɔnnikɛla dɔ bima ni fɛn ye ta'maluna n'a b'o baara walima n'u b'o baara laqad sami'a Allahu qawla mali maalu wal ahluna illa wadayun wala budda yawman an turadda al wadayu nafolo somɔgɔw a bɛ kalifa fɛn de karite dɔn dɔ kalifa fɛn ninnu bɛɛ bɛ segin naam laqad sami'a Allahu qawla alladhina wallahi baati ala ye mɔgɔw ka kuma mɛn qalu maa minnu ko inna Allaha ko ala ye faqirun hatagebaga ye wa nahnu ko olu aghniya ye bannaw de naktubu ma yahudiya ke min ye o nin fo ko fana siri nɔ sabu zalika أن رسول الله صلى الله عليه ala kira sallallahu alaihi wasallam وسلم لما أمرهم tuma min n'a y'u yamaruya بالدخول في ni donni ye silamɛya la فقام الصلاة ani sali joli ani jaga dili alo ko ko ala dɔnɔ dɔnɔ ni ɲuman na قال كبراء اليهود yahudiya ɲɛmɔgɔ ko huye ibn akhtabata كعب الأسد ani ka'ab al-ashraf ani fanhas ibn azura ko abagari ma as-siddiq حين أمرهم tuma min ni aya u yamaruya ni fɛn ni o fɔra إن الله فقير ko ala ye fantan de ye ونحن أغنياء ko olu de ye patron ye ولو كان غنيا ko sabu ni ala kun kɛra banna ye ما استغردنا ko a kun tɛna dɔnni ɲini olu fɛ ومعنا سمعه a ka mɛnni mana هو o y'a ka dɔnni de ye a n'a ka jasili ani saraliya kan من ذا الذي naam يقول الله bisimilahi naktubu ma wajibi an bɛ fɛn sɛbɛn ka dose la qalu n'u y'o fɔ wa qatlahum ala ye makɔrɔni b'a de nin kuma ma bɛn a ma a ko nka a b'a sɛbɛn ka dose la ni ni ɲɔgɔnna yɛrɛ ka dose la ko tiɲɛna koyi nin kelen tɛ u ka dose wɛrɛ bɛ yen kojugu wɛrɛ bɛ u ka dose la wa qatlahum olu ka fagale al-anbiya nabiɲumanw la bil-haqqi n'a ma kɛ ni jɔ ye wa naqulu an b'a fɔ zuqu a ye nɛnɛni kɛ adhab al-harim jeni ka ye lazaba la dhalika o min y'o ye bima o sɔrɔla fɛn de fɛ qaddamat aydikum n'a bolo ye o kan da anna Allah ni ka fɔ ala laysa Allahu ta'ala ma kɛ Allamin babanti ye Ilabidi jɔn ma ala tɛ jɔn to ɲɔ dɛ alladhina jɔn minnu qalu n'olu ko inna Allah Allahu ta'ala ahida a ye layidu di ilayna ka na anw ma tawureta la Allah nu'mina ko an kana tiɲɛtigiya rasulin kira si ye hatta yatiyana o kira in kana an ma bighrabanin ni batuli fɛn ye ta'kuluhu an-nar ni tasuma b'o dun a f'u ma ajaakum a rusulun b'a di kiraw nana aw ma min qabli ka ko nin ye bil ni bayyinati dalu jɛlenw ye wa billadhi ani ni fɛn ye qultum n'a y'o fo falima mun de ko ma qataltum n'a y'olu faga in kuntum n'aw kɛra sadiqin tiɲɛfɔlaw ye fa in kazzabuka nam فإن n'u ye كذبوك nkalontigiya فقد كذب الرسل batu ye kiraw nkalontigiya من قبلك ka ko e nali ɲɛ جاءوا kira ninnu nana بالبينات ni dalu jɛlenw ye والزبر ani gafew ye ani والكتاب kitabu ye المنير n'o o nɔrɔlen do كل نفس kumana ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ ذائقة الموت saya nenenbaga ye وإنما ni bɛɛ توفون ni ma أجوركم fɛn bɛɛ bi sa bɛɛ كل روح ذائقة الموت لجسمها ni farikolo in bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na saya nɛnɛ ni o de ye a bɛ nam إنما توفون أجوركم aw dafa ka baaraw sara la يوم القيامة kiyama jo don de la فمن mɔgɔ min زحزح n'i y'o tigi yɔrɔ ma عن janya النار ko tasuma ma وأدخل a الجنة tigi ladon arijɛnɛ na Faqad a faza. b'a dɔn ye niyɔrɔ sɔrɔ de والحياة ɲɛnamaya ma jɛ الدنيا ne ye ɲɛnamaya kun t'a la surun ye إلا متاع o الغرور mana sali ka damu de لتبلغن o bɛna aw jarabi de في a ka أموالكم nafolow la وأنفسكم أنفسكم bal haya dunya illa mata al-ghurur yeti foye abe mande gende doro shafi ga baitu biyanu nam
إن لله عبادا فتنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا كجوم بألا بلو ولوكا كيكون ولي جيبلا وسرنا فتنة ويفرل جين لا توانو يادون كفو جينتي نيالا كسيروي ويجينكي باجي يورو دوني كبارا نيمانكي جيلا لا تبلغن وينا أو جاربي في أموالكم أكا نفلولا وأنفسكم أنا نيونا ولا تسمعن أذن نكما إلا سيلي جمعي لا تبلغوا نانا دي كندو وينونو بي هكذا بارك سابقه نونو چارا نعم واو بي نوي جماكا دميري سكونو فلاغا نيوان كومبي كما كباريا دون كبالا يرو كو جارابو وبنا ولي على يرو كسي لمنا جوما كسرو اماكي كونسيه ani gabo kafir toro ni kuma jugu o fana bina be kafir yoro kanyi silima na joma na ala yi mana jonya marani sabali tumami nini njara buddo la kilin soro bari arjana ya lilla melekeni konko de ubina au jarabi fi amwalikum aka nafulula kajaka wajibiya au kan ni latige ko bawo soro ana niuna wala tasma'unna adhan ka batu wajibiya au kan ni ka jarabu bila au kan wala tasma'unna adhan abina kuma jugume min alladhina kabo mughayro utul kitaba wiye kitabu di maminum ma min qablikum kagwaunye wa min alladhina ana be kuma jugume kamini mughawfana la ashraku maminum filanga fera kathiran no kuma jugu chamanye wa in tasbiru ngani au sabalila wa tattaqu kasira alanye fa inna dhalika igaru ga wasabali ne ala israni min azami al-umuri ubili qawla tigengalenye wa in ekaduma dasi akhadha Allahu mithaqa alladhina ni ala yema ukalayru gelemina utul kitaba nuye kitabu doluma latubayyinunnahu fo aka bangade linnasi moye wala taktumunahu atadugo fanabazuhu yelaydun kedum wara zuhurihim uko fe washtaru thamanan yesongon fale bi nae qalilan no yesongo do maninye fabi sama fenjana yashtaruna nugo sanunge la yasibanna alladhina biga saniminge amanye de maugana bisgiya yafrahuna ma minu mijama bima nifenye ataw niyoke yuhibbuna emundeke ka maula fili ka budina ma ubakanu ayyuhumadu ukutanu bima nifenye lam yaf'alu numo bara fala tasibannahum ikanu bisgiya bimafazatin kube kisiyorola min al-adhabi kamini yangatala walahum adhabun la babuye alimun min toro gabon walillahi mulku as-samawati sangaba umarabi Allah ta'ala de bolo wal ardi ani duma kolo wallahu ala qadirun sebado ala kulli shay'in bela jelenga inna ayatin dalu jambe fi khalqi samawati sangolo dalila wal ardi duma kolo wa ikhtilafi al-layli ayanu sufe salla akai ko sube kadamna ninna katabla fusra la bayrola ni bi ka sufe na filo sali ikato ka kala ona fa babala tabarani labu ani ibn abi hatim kabun abbas mako qurushikau
olu nana yahudiyaw ma u y'u ɲininka ko yala Musa nana aw ma ni mun ye kabini kabako la o ko Musa ka bere ani bolo jɛma filɛlikɛlaw ye u nana nasaraw ma o ko yala Isa nana ni mun ye Isa kun bɛ cogo di o ko a kun bɛ ɲɛntan furakɛ ani bagito a bɛ su ɲɛnamaya u nana Alakira masa sallam o ko Ala wele an ye a ka safa yɛlɛma k'a kɛ sanu ye a y'a ma wele nin sɔrɔla ka jigin nin wasara kabako ye foyi tɛ kɔfɛ dallu caman bɛ في خلق السماوات sankolo dali la والأرض ani dugumakolo dali la واختلاف الليل ani su ka fɔɲɔgɔn la والنهار ani tile لأولي الألباب hakili ɲumantigiw ye maa ma ni hakilima ye i bɛ daluya sɔrɔ ninnu na Ala ka se kan الذين Ala ye siran jɛnw ye mɔgɔw de يذكرون الله minnu bɛ Ala ko fɔ قياما u jɔlen وقعودا ani u sigilen وعلى جنوبهم ani ko dalen t'u kɛrɛw kan ويتفكرون u bɛ taga في si خلق السماوات sankolo dali la والأرض ani dugumakolo dali la ربنا an daba ma ما خلقت هذا e ma nin da باطلا tulonge kama سبحانك sɛnɛ b'i ye ka bɔ tulonge ma فقنا e ka anw tanga عذاب النار tasuma ka ɲa an ka dama ربنا ya an ma إنك e tigitigi من maa o ma تدخل النار n'i y'o don tasuma la فقد أخذيته a b'a di y'o tigi la maloya koyi وما من أنصار a ma wuli dɛmɛbagaw la للظالمين dɔɔninkɛlaw ye ربنا ya an ma إننا anw سمعنا مناديا an ye wele daba mɛn ينادي o b'a la ka maaw wele للإيمان ka taa limaniya ma أن Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wala Qur'ana a ko de آمنوا a ye limaniya بربكم n'anw ma ɲi an fana فآمنا dara an ma la ربنا ya an daba ma فاغفر e ka yafa لنا an ma ذنوبنا an ka junubu la وكفر i ka an سيئاتنا ka jugumanw tuse ka عنا bɔ an ma i وتوفنا ka niw mina مع ka الأبرار fara bama ɲumanw kan ربنا alabatulaw nabi ɲumanw ma ɲumanw an ni mina ka fara u kan fi naw min tawassul nam ربنا ya ma وآتنا e ka anw sɔn ما fɛn bɛɛ lajɛlen na وأرتنا n'i y'a layidu la على رسلك i ka kiraw nenkun kan ولا تخزنا hinɛ min fɔra fasakuntiya min fɔra nam ولا تخزنا i kana lamaloya يوم القيامة jodon na إنك لا تخلف e الميعاد tɛ layidu fɔngɔ ɲɔgɔnya فاستجاب ربهم o ma ye jaabili kɛ لهم u ye أني k'a fɔ ni Ala لا أضيع عمل عامل ne tɛ baarakɛla ka baara labila منكم kabini aw la من ذكر cɛla wa أو أنثى wala muso la بعضكم aw dɔ bɔra من بعض dɔ de la فالذين maa minnu هاجروا n'olu y'u sigiyɔrɔw bila وأخرجوا n'u y'u labɔ من ka b'u ديارهم ka du kɔnɔnaw la وأوذوا n'u y'u tɔɔrɔ في ne سبيلي ka diinɛ la n'u ye وقاتلوا kafiriw kɛlɛ u y'o وقتلوا dɔw yɛrɛ faga لأكفرن سيئاتهم ne bɛ n'u ka kojugu tuse عنهم ka b'u ma ولأدخلنهم walahi n bɛ n'u ladon جنات alijanasow la تجري الأنهار kɔfɔlɔw bɛ boli من o تحتها jukɔrɔla la ثوابا baraji la من عند ka bɔ الله Ala yɔrɔ والله Ala عنده حسن bara ثواب ɲuman b'ale yɔrɔ لا يغرنك تقلب الذين maaw ka yɛlɛma yɛlɛma bɛ ka n'i marisa كفروا maa minnu kafiriyara في البلاد dugu la ni jago ni mɔbili ɲumanw ni baarada ɲumanw متاع daamu dɔ قليل n'o dɔgɔmanin dɔ ثم diɲɛ kɔni daamu den sɔrɔ ye sɔrɔ fitinin de lahara ta ɲɛkɔrɔla la
ثم kasagin مأواهم donyoro جهنم o jahannama de وبئس المهاد ben jana لكن الذين ibi kaba mɔgɔw de la اتقوا ربهم maa minnu siranna o man ɲi لهم جنات alijana so b'olu ye تجري الأنهار k'o fɔlɔ mi boli من o تحتها jukɔrɔla la خالدين dubebaga y'u ye a فيها kɔnɔna na نزلا dunan fana la من عند ka bɔ ala الله yɔrɔ وما fɛnba min عند n'o bɛ الله ala yɔrɔ خير o de ka fisa للأبرار batulikɛlaw ye وإن من أهل الكتاب لمن n'a fɔra ko diɲɛ man ɲi ala in siran jɔn ni hɛrɛ b'o bolo n'a b'a don ala k'o da fɛ maa bi ɲɛ b'o fɛ dɛ ni maa min y'i dan ala bato la a tigi y'i da fɛn b'a la dɛ ma ahsana diina wa dunya idha ijtama'a la barakallahu fi dunya bila din fɛn ba de ye diinɛ ɲɛ ani duniya diinɛ ni diɲɛ mana fara ɲɔgɔn kan maa bolo o ye fɛn ba de ye ala kana barika don diɲɛ la ni diinɛ ta la bari ka sababu kɛ adamaden ka balo dulonnen bɛ ni fɛn min ye n'a t'i bolo hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ diinɛ ko la a bɛ yogoyawa i bolo dɛ naam وإن من أهل الكتاب لمن maa bɛ wele kitaabu dunkew la يؤمن maa min bɛ limaniya بالله ni ala ye وما ani fɛn ye أنزل n'o y'o jigin إليكم ka na aw ma وما ani fɛn min أنزل n'o y'o jigin إليهم ka sɔrɔ olu ma tawureta la خاشعين halakaw ni majigibagaw ye لله ala ye لا يشترون ثمنا u tɛ sɔngɔ falen بآيات ni الله ala ka ayaw ye قليلا n'o ye sɔngɔ dɔgɔmani ye أولئك o man kutu ɲumantigiw لهم olu أجرهم ka baraji b'u ye عند o ربهم ma yɔrɔ وإن الله ala سريع ala ye الحساب kɔlɔsili tɛlɛma masa de ye يا أيها ya mɔgɔw الذين maaw de ko don آمنوا n'olu limaniyara اصبروا a ye sabali batuw kan ani masibaw kan ani ka kutaw to ye a ye sabali de wasabiru a ka kafiru sabali ɲɔgɔnya a kana to kafiru ka sabali fanga ka bonya n'a ta ye dɛ ورابطوا a ka sirili ɲɔgɔnya kɛ ni sirili ɲɔgɔnya jumɛn ye ka sow siri ɲɔgɔnya u kana boli yɔrɔ sɔrɔ cogo si la u kana se ka buse ka b'u nɔ la واتقوا y'a faamu الله o ye rabitu ye nka rabitu ti dulon ni jihadu kɛlɛ ye dɛ ribatu o bɛ dulon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye a misaliya la an bɛ diɲɛ min kɔnɔ sisan nɔ hakilila kɛlɛ de bɛ yen hakilila kɛlɛ o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bon wagati bɛ silamɛya jugu u bɛ fɛn de ɲɛsin silamɛdenw ma min bɛ kɛ sababu ye k'u ka diinɛ tiɲɛ u bolo bon fo silamɛw de ka bɔ kalama k'u labɛn ka ribatu kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na n'u nana ni fɛn o fɛn ye u ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka u kunbɛn cogo min silamɛdenw jogo tɛ tiɲɛ cogo min silamɛdenw hakilila tɛ yɛlɛma cogo min u kan k'o feere de la dɔ de la ka a tɔgɔ a ka jama wele ko fara ɲɔgɔn kan ka kuranna kelen ta a ko ne b'a fɛ a ka kiiri nin kan ka nin ban pewu ka nin tunu kafiri don dɔ bɛ yen nɔ ko ale bɛ se ka ala tunu a ko bɛ se bɔ ko n y'a ko ɲɛ to i bolo a musaka bɛ bɛn fɛn fɛn ma n b'a d'i ma o taara ka taa makitabaw ni iziniw ni fɛnw na kuranna o kuranna dilala k'a bɛ san k'a bɛ jeni i bɛ yaala ka kuranna san ta ɲini i t'a sɔrɔ o jamana kan a seginna ka na a ko bi ne i ye n bila baara min na hakili la n ye dɔ kɛ la bari ka sababu kɛ an ka territoire kan yan nɔ hali kuranna kelen tɛ sɔrɔ a ko o tɛ dɛ o tɛ se k'a ban min b'a ban i b'a guruja ka b'u dusukun de kɔnɔ ka guruja ka nɛgɛbu la pewu n'o tɛ ni izini ye min la ne y'o ban o bɛ dɔ wɛrɛ la dɛ u ye wuli ka jɔ kɛ o de la sa u nana ni zuye modèle dɔw ye a bɛ denmisɛn ɲɛnajɛ dɛ a bɛ fo i bɛ wɔsi a kunna ne denmisɛn sɔmin'a la kalan wagati ayi ayiwa ballon
denmisɛnw min ɲɔgɔn sanga u bɛ sanga ɲɔgɔn na balo de la sa o y'a dɔ ye ayiwa interneti ayo kɔni ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye mako salan foyi tɛ bibi na min bɛ interneti bɔ i kelen b'i ka so kɔnɔ yɔrɔ min mana i diya i bɛ don a kɔnɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ bolo i kelen de b'i ka so kɔnɔ internet filɛ nin ye a ɲɔgɔn wa ibu fɛn tɛ n'i donna yɔrɔ min e tɔgɔ bɛ sɛbɛn ka fara jati kan maa minnu y'o page zura maa minnu ye o page lajɛ a b'a a numéro sɛbɛnnen don i y'a faamu i ka machine min ye a yɔrɔ dayɛlɛ o machine numéro bɔlen don machine min bɛ jamana min kan o numéro bɔlen don machine min bɛ dugu min kɔnɔ o numéro o bɔlen don a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan ne y'o faamu ka da la mun na an ka arajo bɛ internet kan ne ye arajo source dayɛlɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jamana o jamana kɔnɔ a bɛ ka arajo lamɛn ni téléphone de ye o a bɛ sɛbɛn a bɛ ka lamɛn ni ordinateur de ye o a bɛ sɛbɛn ordinateur ɲɛ de a adressé o bɛ sɛbɛn o de kosɔn n'i ye mɔgɔw ka téléphone suɲɛ téléphone ɲuman ninnu wala fɛn ninnu ni i donna site ninnu kɔnɔ dɔrɔn o b'a ye a tɛ dogo cogo si la bon n'a bɛ ten nɔ ni e ye yɔrɔ lankolonw ni i taara don yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ ladamu yɔrɔ ye e ɲɛna ko mɔgɔ ti ɲɛ t'i la mɔgɔ t'i kalama mɔgɔ b'i kalama bon u b'i nɛgɛ ko a tasafuhul makhfi ko i b'a lajɛ ko nka i yɔrɔ dɔnnen tɛ o ye k'i nɛgɛ de ye k'i to cɔrɔn ka taa fɛ i tɛ dogo dɛ ayi i b'i dogo i yɛrɛ de la i adresse sɛbɛnnen i ka adresse sɛbɛnnen tɛ i ka foyi sɛbɛnnen tɛ mais i tɛ dogo olu la olu ɲɛ b'i la satellite la wa o kosɔn silamɛya denw u kan ka ribatu min ta u kan ka règle ta ka ɲɛsin fɛn min ma bi o ye internet ye silamɛw kan k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ internet min bɛ denmisɛnw sagi ko a b'u ka kalan tiɲɛ a b'u ka ladamu tiɲɛ a b'u bila degere la hali marali bɛ gɛlɛya a man ɲi a man ɲi a man ɲi a bɛ kɛ sababu ye ka hali mɔgɔ hakili ɲagami a man ɲi a toro ka bɔn n'a la tuma dɔ la i b'a fɔ ko toro min b'a la a ɲɔgɔn nafa t'a la yɛrɛ o ye ribatu ye télévision o fana b'o cogo kelen na ninnu bɛ nana de ka silamɛdenw jogow tiɲɛ k'o jogow yɛlɛma k'u ɲinɛ u ka kalan kɔ u kan ka ɲɛtaw sɔrɔ u t'a sɔrɔ bilen ayiwa o kosɔn a n'a fɔla ko rabitu nin bɛɛ bi don a kɔnɔ i bɛ wagati min na i kan ka kɛlɛbolo min ta ka a ɲɛsin tiɲɛni ma i ka o dɔn ka sɔrɔ ka i ka kɛlɛ ta o kama aw filɛ baara minnu na o ye ribatu dɔ ye bari ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko hali arajo ninnu ni télévision ninnu u b'a k'u ka baarakɛ minɛn fana ye ka silamɛya lagosi n'a ye u bɛ diinɛ lagosi n'a ye bon n'an fana ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka diinɛ nege don mɔgɔw la n'a sera ye o bɛɛ ye ribatu ye naam o daw la a ye siran Ala ɲɛ a ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen na a dɔw la tuflihuna a na niyɔrɔba sɔrɔ a na arijɛnɛ sɔrɔ a na gaɲini ayiwa arijɛnɛ ni kisili ka bɔ tasuma ma